sera an ka émission Mali kɛnɛ kan n'o ye Star Show ye Mali kunnafoni TV sanfɛ min dabɔlen don rappeur denmisɛnninw kama minnu dɔnna ani minnu ma dɔn an b'u de wele an ka nin Star Show in kɛnɛ kan donc mɔgɔ min b'an bolo bi mɔgɔ dogolen tɛ réseaux sociaux sanfɛ ni ale tɔgɔ fɔ ka ban bɛɛ b'ale tɔgɔ dɔn n'ale ye MG Sacré ale de b'an bolo bi an ka Star Show kɛnɛ kan. Koko ninko donunyi kasi kambo baratu masira me wili kata nyenyini mtefe kama mainyejila oloba minyani nankama ni wolola segena beba fima fantande ikangi chasiride kana wele go fukaride sigite mogo sona funikera muri enga koloni fili bata yere kumoela nete jali enga me fega solu wele olona nyumanye mama ebo be merite nyaji bebo tonale no fe tuma mina mama dame sokono kashila obasoro ne kundale me Espagne siradeka ne maron ka fo dunia nyani ka bon sobela fo domina ngelenga baba dalenye saya gilanka e baba fantanya e fie blauna neba luanse sosara begele yara auma ne nindogo numela banasira badaurela Begi janto, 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 yolo na lula, mega janto bange balula, begi janto, yolo na lula neba. Doba fo kono jigi e yiri bali yege jigi e baji kangai wolo den jigi ya wolo nale fende du molo anga jigi ke ala e mama mama barika mama koko ninko dununyi kasi gambo baratu masira mewili kadanya yini ntefeka mama yenye jila ntefeka mama ye kasila ntefeka mama ye deguna ntefeka mama ye torola ma ntefeki yenye jila ntefeki ye torola neba Begi janto, begi janto, begi janto. Jara. Jara. Miss? Oui, Dina, ça va? Même. Comme faut c'était. Dondoro. Ni ta invité là. Ouais, ñu balé. Cholé. Ay bi ko ni be ki sogolen to an ga bi émission na ateke bashi ka na me de sokon. OK. Monsieur Sacré. Il se ka fulla si kan bo ma ni wati na mun sigilen no kifne. Ouais bon, aman la je para be fo. Kamalien be fo, ame Mali autorité fo. Ni yoro la aman fana mbaw fo. Donc on est aman kanu mbaw fana fo. En plus de ça, mais Star Show est refana fou. Donc voilà. D'accord. MG, ça va? Oui, ça va, alhamdulillah. D'accord. Soni anga do anga kuma konna la. Ambe feka do I togoni jamu I ka fo I kan bago yi. Bon, moi c'est Sambo Jawara à l'état civil. D'accord. Dina Maraka. Ouais. OK. Elle fait apprendre repas. Il te fait un fouille fort. Il te fait un fouille fort. La makima ba shamna ngingalu temila. MC Sacré, ere duna dongi dala togo di fu kana seni wakati nunuma. Kanu. Kanu ya tuyo duna dongi dala. OK. Kanu doro. Fouille were te kanu kofu. D'accord. E ka mo be munu jeli akea. Non. Bon, les bourgeois chima de la dongi la. Faut la nere la.
n'a bɔra e yɛrɛ la donc kanu de kɛ k'a da d'accord mais i somɔgɔw ma somɔgɔw ma problème sɔrɔ i ka dɔnkilida la k'a fɔ i n'a fɔ i kana dɔnkili da Bon, au côté là, problème bɛ yen nɔ, tu vois, mais i b'a dɔn foyi début ma nɔgɔn, surtout n y'a f'i ye cogo min na, bon n bɛ se k'a fɔ ne fana kabila la mɔgɔ fɔlɔ min dɔnkilida daminɛ, ne y'a fɔ a fɔlɔ la ne de la, ni n ka kana gɛlɛya, tu vois, mais aujourd'hui alhamdulillah. d'accord ok dina o kɔfɛ i bɛ baara wɛrɛ kɛ mun tɛ dɔnkilida fana ye? Non, je fais rien. Dɔnkilida dɔrɔn? N tun bɛ école de kɛ, n y'o bila. I ye école bila k'i to combien de la? Terminal. Donc dɔnkilida diyara e ye fo ka taa se e ye école bila? Non, tɛ. Fana cause de don, n sɛgɛnna bac nɔfɛ de dɔrɔn. Donc finalement n découragé ra tout. Mais jusqu'à présent, je me présenter celle-là. Mais je pars plus à l'école. D'accord. MC, i ka dɔnkilida la parce que mɔgɔ caman bɛ yen olu ka idéw mɔgɔw de b'u dɛmɛ ka idée d'u ma pour que u bɛ dɔnkilida. Bon, n'i y'a jateminɛ dɔw fana bɛ yen olu ka idée u b'a sɔrɔ u yɛrɛ k'u ka dɔnkilida ka sɔrɔ mɔgɔ tɛ quoi. Est-ce que e bɛ gɛrɛ mɔgɔ wɛrɛw de la pour que k'i ka dɔnkili idée sɔrɔ ou bien e yɛrɛ de b'a bɔ i yɛrɛ i ka a kɛ quoi? Bon, dɔnkilida t'o fɛn ye dɛ. I ma ni mɔgɔ min donna dɔnkilida la ko dɔ bɛ idée de d'i ma, est-ce que t'a bila? Parce que musique filɛ nin ye, c'est vrai musique kalan bɛ kɛ, mais musique mɔgɔ ni musique dɔn bɛ wolo de en fait, tu vois un peu. Donc musique filɛ nin ye mɔgɔ bɛ se ka kalan instrumental la, i bɛ se ka kalan, i bɛ se ka voix la baara, i bɛ se ka fɛn caman kɛ, mais min ye inspiration côté o bɛ bɔ artiste yɛrɛ de la en fait, ale mo genre c'est pas que ko mɔgɔ de b'i dɛmɛ k'a f'i ye bon n bɛ nin texte di ma n bɛ nin d'i ma, ni artiste kɔni kɛra ten carrière t'i bolo quoi. D'accord. Bon Mais moi perso mɔgɔ si ma ne tɛgɛ minɛ k'a fɔ n karisa musique bɛ kɛ tan ni a bɛ kɛ tan ni. D'accord. N donna a kɔnɔ de n y'a ɲɛɲini fo ka ɲɛ sɔrɔ. mais e bɛ dɔnkili minnu da e b'u sɛbɛn de wa ou bien i b'i sigi de ka idée bɔ i kunkolo la k'a da o yɔrɔnin na? Bon ne tɛ n sigi dɔnkili yɛrɛ kama, tu vois a bɛ na de dɔrɔn. Donc inspiration bɛ na ten dɔrɔn e b'a kɛ dɔnkili ye? A bɛ bali ka bɔ n da de. Voilà, c'est ça. E ma mɛn k'a ye baara a tɛ école la bilen, a y'a ka baara bɛɛ bila dɔnkilida in de ma. C'est a ka base y'o de ye, a concentré don o de kan. Non bon souvent i bɛ taa sɔrɔ artiste filɛ nin ye, artiste bɛ inspiration sɔrɔ fan bɛɛ, artiste ka inspiration tɛ k'i bɛ t'i sigi k'i miiri ye quoi, c'est pas le cas. Artiste filɛ artiste bɛ baara kɛ ni fɛn bɛɛ, artiste bɛ baara kɛ ni i yɛrɛ ka vécu ye, i bɛ baara kɛ n'i ka présent ye, i bɛ baara kɛ ni mɔgɔ wɛrɛw ye, ani fɛn caman, tu vois. Donc ne bɛ se ka n sigi ne ka intro in kɔnɔna la ne ko n ko tuma min na mama dame so kɔnɔ kasi la o b'a sɔrɔ ne kun dalen bɛ Espagne sira de kan, ne ma dɔn k'a fɔ dunuya ɲani ka bɔ sɔbɛ la fo don min na kelen ka baba dalen ye saya gilan kan, tu vois. Ne fa ma sa o, ne fa bɛ yen, juste tile kelen ma deli ka taa aventure la fana, mais je me mets dans la peau, n bɛ n bila mɔgɔ dɔw ka peau de kɔnɔ, Place la. voilà m'a kaw ye dɔrɔn quoi, tu vois. Donc n bɛ n bila o peau de kɔnɔ i n'a fɔ ne bɛ nin ye nin bɛ degun dɔ kɔnɔ, vraiment a degun bɛ ne fɛn don toro, donc ne bɛ n yɛrɛ bila nin place de la ka dɔnkili. N y'a f'i bɛ exemple ta mɔgɔ wɛrɛw kan quoi. Exactement. Bon musique yɛrɛ o de ye en fait, parce que f'i ka fɛn de fɔ fɛn min bɛ faamu, hali an bɛ jarabi dɔnkili minnu da an bɛ mɔgɔw wajuli a kɔnɔ, tu vois. Dɔnkili yɛrɛ bɛ taa mɔgɔ dɔ jogo de ta, voilà i n'a fɔ dɔ ka sɛgɛn. Exactement. Sɛgɛn b'a la, fɛn caman b'a la, hɛrɛ b'a la, furu b'a la, kanu b'a la, bɔnɛ yɛrɛ b'a la, bɛɛ de b'a la. voilà exactement. Fɛn o fɛn sɛgɛn b'a la. Voilà. Ok Dina. MJ, e ye dɔnkilida daminɛ ka na se nin wagati in na a bɛ san joli bɔ? Bon a bɛ dɔɔnin bɔ mɛnɛ, a bɛ dɔɔnin bɔ, mais bi alhamdulilayi. Bon a bɛ dɔɔnin bɔ quoi, caman bɔ. A bɛ san caman caman bɔ. Bon caman bɔ. D'accord. Mais e ka dɔnkilida daminɛ ni sisan cɛ e ye degun jumɛn de sɔrɔ a la?
parce que diɲɛ baara o baara degun b'a la quoi e ye degun jumɛnw sɔrɔ a la bon tout d'abord n ye degun sɔrɔ ka tɛmɛ wa halisa degun bɛ n kan fana parce que musicien ka degun tɛ ban mais bi ka fisa ni kunun ye parce que kunun an tun tɛ fɛn dɔw sɔrɔ alhamdulillah bi an bɛ k'olu sɔrɔ wa ka d'an ye ka fɛn dɔw fana sɔrɔ bi an bɛ dugawu kɛ sini an k'o fana sɔrɔ min bi ta tɛ bon yɔrɔ n y'o de fɔ ne ma wolo du kɔnɔ dɔnkili bɛ da du min kɔnɔ depuis ma mɔgɔ sɔrɔ min bɛ soutenir bon moralement il y avait terikɛw bɛ k'i kɛrɛfɛ diyagoya de don soutenir mais financièrement kelenna baara ma nɔgɔn surtout musique domaine bon côté production ninnu m'an sɛgɛn trop communication bi sɛgɛn fɛn bɛɛ yanni k'a ɲɛ sɔrɔ a ka gɛlɛn quoi a ka gɛlɛn yɛrɛ de tu vois donc a daminɛ ni sisan cɛ e gɛlɛya caman de sɔrɔ a kɔnɔ financièrement caman yɛrɛ mais hali sisan dɔ bɔra a la oui alhamdulillah t'i n'a fɔ kunun non t'i n'a fɔ kunun diɲɛ baara o baara degun b'a la tiɲɛ don ok Lina kuma b'i bolo an bɛ ko don min na ko bi sɔn joli de bɛ yɛrɛ bolo don min na ko bi ni y'a calculé tɔ ye so a ka ca mais i ye album kɛ yan non bon tout récemment ni EP dɔ bila i ye EP de bila d'accord 21 décembre a bɛ nalen n y'o bila a bɛ n ka chaîne YouTube kan déjà donc maliyɛnw ka t'o lamɛn voilà d'accord mais sisan i ni rappeurs cɛla ou bien artistes cɛla la est-ce que i ni mɔgɔ sera ka featuring kɛ an ka mɔgɔba ninnu dɔw la ou bien i yɛrɛ ni i ye minnu kan est-ce que i n'u dɔw ye featuring kɛ a ouais bon o mɔgɔbaw ou bien jumɛn c'est comme an ka artistes baw dɔw bɛ yen sisan olu bɛ se ka e bɛ diya u ye u bɛ se k'a fɔ k'u fana bɛ dɔnkili dɛmɛ i fa bɛ jɛ k'a da ou bien an ka artistes la dɔw bɛ diya e yɛrɛ ye i n'olu bɛ se ka dɔnkili da bon an ka sisan génération de i kan t'o de ma voilà bɛɛ b'a la quoi voilà parce que a ka di ne ye dɔnkili da ni Salif Keita ninnu ye m'olu kɔni sɔrɔ fɔlɔ awɔ voilà bon n kɔni dugumala la n ye caman kɛ alhamdulillah collaboration caman kɛ bientôt an bɛ n'olu dɔw balancer a bɛ 5 ɲɔgɔnna bɔ tu vois donc i m'a bila fɔlɔ kan si ma bila fɔlɔ donc o b'i ka EP de kɔnɔna na non EP in tun ye ka fɛn dɔ de yira maliyɛnw na dɔrɔn EP in tun ye bonisi de ye quoi d'accord mais baara sɛbɛlamaw bɛ nalen inshallah u b'u tɛnkunnen to an na dɔrɔn n'Ala sɔnna a bɛ ɲɛ an bɛ siran kan na ok ne y'i ni Malaki studio la aw bɛ fɛ ka dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ ou bien a ye ɲɔgɔn sɔrɔ studio kɔnɔ ten dɔrɔn quoi n'Ala sɔnna non ten tɛ an ɲɔgɔn sɔrɔ studio kɔnɔ ten an tulo t'i la koyi an tulo t'i la dɛ kana kunu dɛ a fɔ an ka mɛn non ayiwa ne ko an ma ɲɔgɔn sɔrɔ studio kɔnɔ ten quoi ten tɛ quoi donc projet dɔ de bɛ yen mala c'est un frère à moi inshallah projet bɛ nalen n'Ala sɔnna d'accord ala k'o yira an na pour que timidité tɛ b'i la kojugu quoi dala ka kɛ timide ye d'accord ma nɔgɔn dɛ Dina an bɛ sira di a ma ka morceau filanan d'an ye parce que ne b'a dɔn MC bɛ ka siran an ka question ninnu de ɲɛ kana siran a tɛ ka siran ko k'a sɛgɛnnen de don se a bɛ sɔrɔ a sɛgɛnnen de don ok an ka taa ni deuxième morceau ye i dusukun ni mɔgɔ ma mɛn min fɛ ni Ala bɛ ten kanu ɲɔgɔn ma ye saramaya ni jelimaniya min bɛ i fɛ Ala bɛ wele min ɲɔgɔn na ye fɛn bɛɛ de gɛlɛyara man kɔnɔ fɔ ɲɔ de bilala n na a kɛra i ko ne dabali la ne yarabira fɛn bɛɛ de gɛlɛyara man kɔnɔ fɔ ɲɔ de bilala n na kɛra i ko ne dabali la ne yarabira kanu bɔra Ala min yɔrɔ Ala de y'a fɔ ko janfa ma ɲɛ kana janfa kɛ a donna n ka ko bɛɛ la n ka siɲɛna mara bɛ bana deception ni ko mɛ mara si ma kaba i ka ko bɛɛ bana waliden ni tɛ bɛrɛ bɔ nka bɛ ko min kɛ bɛrɛ tɛ kelen na kasi bɛnnen tɛ lɔfu la nka o bɛɛ bɛ kɛ nka jarabilen nɔ ye nin bɛɛ ye jarabilen nɔ
Don't wele dona ni ne tunyi wele appelle tous mes dans son écho kelema. Ijaga don't wele dona ni ne tundi mina e tume shuke kashiba malila. Follow arriba chama tu menefe. Follow chama tu menefe. Ikuzini teri musonu betu memfe. Ngane maso oshila neko menefe. Me iyeng yamfa don't wele dona tunya. I don't wele dona tunya do jaga don't wele dona tunya. I don't wele dona tunya do. Bani baturu tora kungomina Romeo ni Juliet tora kungomina Tanti umu sege na kungomingama Bana bino dogo toro mafuralo Iko masira kajane yo tama Iko makulu kajane yo yele iye baby Kuma bajiga dune yo tige baby Beni bekofe iye ne jamfa baby Iye jamfa Iye jamfa Iye jamfa Iye ne jamfa baby Iye jamfa Iye jamfa Iye jamfa Kanun kama dongo done be kasi Ibene la kasi Kasi dumadi alai Donte wele dona Nyinyani beki kama Iye ne sarani dusu kazi Sigirana masika jona Winilana masigalana Barikatanye kanke dusutanye Magoto masigalana Jadunte wele dona Jadunte wele dona Ella don't wele dona Ella don't wele dona Ella don't wele dona Ella don't wele dona Kena donte wuli dona ame akila jigi anga chukoroba ngmamba ina lusam amor so eme moka kila jugura Exactement de sisan kui donc na utro ka bonu korolo ka do farauka wa kila jigi anga mogoroba koro fanana ouais D'accord. MC, ouais moko caman bɛ e ni Seyiba kanu tɛ ka musique de confond ɲɔgɔn na. Aw voix fana ka surun ɲɔgɔn na o togoya kelen na. Bon. Surtout i ka dɔnkili dɔ bɛ yen nɔ, jarabi dɔnkili de don. Ani Seyiba ka musique dɔ bɛ yen o ka surun ɲɔgɔn na trop. Musique jumɛn? Chacun a son passé. Donc ani Seyiba ka o fana ɲɔgɔn dɔ bɛ Seyiba bolo u ka surun ɲɔgɔn na trop. Mais mɔgɔw bɛ se k'a dɔn cogo di ko MJ ale de ye nin da Seyiba de ye dɔɔni fana da parce que minnu t'a dɔn u b'aw kɛ kelen ye quoi. Ouais bon. Mɔgɔw b'a fɔ souvent mais ne kɔni bolo différence bɛ yen. Tu vois parce que hali ni ye Seyiba yɛrɛ sigi yan sisan. Seyiba bɛ dɔnkili da ne ka dɔnkili da i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ différence bɛ yen. Tu vois mais peut-être an bɛɛ bɛ ka genre kelen kɛ a bɛ surunya ɲɔgɔn na. Voilà c'est ça. Mais n'a kɛra ten fana basi t'a la quoi. C'est la famille. OK. I y'a dɔnkilida waati fo ka se bi la i ye mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ minnu b'i dɛmɛ i dɛmɛbaga jɔnjɔn sɔrɔ. Ouais, exactement. J'ai eu des frères qui m'ont aidé. N terikɛ caman bɛ mun ye n dɛmɛ ka se bi ma et en plus de ça je travaille avec M5 Record, tu vois. M5 Record dɔn non? Non. Et toi M5 Record dɔn? Non, e tɛ mɔgɔ dɔ Bamakɔ. Ah mais ne t'a dɔn. E tɛ M5 dɔn? Ah ouais.
Ouais, bon, je travaille avec M5 Record. Mhm. Donc, nous devons aventurer une femme qui nous fait. Et j'espérais que en la fait fanana la Donc olu de bɛ k'i dɛmɛ i ka production na. Exactement. D'accord. Tout en fait. Ok. Arisan olu les nation. Ah olu de y'i lase yan. Voilà. D'accord. Donc, et oui, t'es M5 bro. Ah Non, et mɔgɔ dɔ Bamakɔ. ni tɛ min dɔn i t'o dɔn. Ok Dina. mun de man di i yɛrɛ ye i ka misiki kɔnɔ carrière kɔnɔna la mun de man di ye Nge man di diɲɛlatigɛ la ko musique dɔrɔn. diɲɛlatigɛ kɔnɔ Diɲɛlatigɛ kɔnɔ e tɛ kalabanciya hypocrite ya janfa banna. hypocrite ya janfa e tɛ nin fɛn fila nin fɛ Voilà, mɔgɔ fɛ mɔgɔya ninnu D'accord. ani gomɛ. ayi o kelen kɔni tɛ kuma na o ani gumɛ e t'o fɛ E tɛ gumɛ fɛ. ayi E b'a fɛ. Ayi. ayi o kelen mɔgɔ si tɛ gumɛ fɛ mais a fɔli ka di da de la Exactement. n'i y'a fɔ bɛɛ bɛ boli ka wuli ka bɔ yen Gomɛ ninnu man ɲi. a bɛ Gumɛ ma yan. A bɛ mɔgɔ détruire tout. Ah ok. o de y'a to a bɛ fɔ ko rappeur soit artiste kan n'i bɛ baara la tuma min na muso to yen kuma nin bɛ fɔ dɛ dɔ y'a fɔ a ka misiki yɛrɛ kɔnɔ ko n'i bɛ baara la tuma min na k'i ka muso to yen ɲina min kɔ exactement o tiɲɛ de. Muso kɔni foyi de tɛ taa. Muso de bɛ cɛ retarder muso tɛ cɛ retarder fɛ. Exactement. C'est ça. Un peu. Voilà. Donc, mais yɔrɔ ni baara in fɛnɛ kanu b'i la a ma nɔgɔn quoi. Bon, baara in kanu de bɛ caman na c'est ça. Sinon imagine e bɛ kanu na e bɛ gumɛ sɔrɔ bi o gumɛ baara bɛ da yɛlɛ o t'i bila kanu wɛrɛ la tuguni. voilà Baara in kanu de b'aw la o de b'aw sɛgɛn quoi en fait tu vois. Sinon ne kɔni bolo kɔni ni dɔ y'i layɛlɛ yiri kan ka ju tigɛ nin i man ka yɛlɛ yiri wɛrɛ kan bilen dɛ i b'i bila bɛɛ la. Donc i bɛ yiri tɔw to yen. Voilà. i bɛ lajɛli kɛ fɔlɔ hali bi Exactement. Tu vois. Kana Mɔgɔw b'a girin ka fɔ ko don ko la. artiste kun mɔgɔw b'u da bala artiste la parce que artiste ta de bɛ ye mais musoko man ɲi foyi de la i ma komi ala de ko an ka muso furu. Mais o tɛ artiste yɛrɛ kelen ye o bɛɛ de don. I kɛra artiste ye i ma kɛ artiste ye. i mana kɛ baara o baara la muso i mana kɛ muso fɛ cogo o cogo Mais musoko bila kɛrɛfɛ ka tɛmɛ ni baara ye. problème ye min ye aw ta degun de ka bon. Parce que n'i ye tɔgɔ sɔrɔ dɔrɔn. Degun ka bon. Non ne bɛ ka kuma globalement aw ta degun ka bon parce que n'i ye tɔgɔ sɔrɔ dɔrɔn u bɛ t'u firi i kan ne. Donc o waati ni e yɛrɛ ma kɛ mɔgɔ ye ka hakili sɔrɔ k'i yɛrɛ reculer dɔrɔn a man ɲi. Olu côté ninnu n'i kɛra muso mɔgɔ ye o diya wari. Muso mɔgɔ ne d'accord. yɔrɔ ni baro jara. MG est-ce que e bɛ tagama ka se cɛkɔrɔbaw ma u ka ladilikanw di i ma. Cɛkɔrɔba in n'a fɔ cogo di. Mɔgɔkɔrɔbaw. Musique domaine kɔnɔ i bɛ se ka mɔgɔkɔrɔba dɔ e bɛ se o ma minnu bɛ se ka idée d'i ma ou bien minnu bɛ se ka ladilikanw d'i ma. Yani kuma in diyara n ye trop. Comment dirais-je a ka di ne ye ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la ka caya. I n'a fɔ a ka di n ye ka gɛrɛ artiste kɔrɔbalen caman fana la cogo min na donc nafa b'a la quoi. Mɔgɔninfin kelen tɛ ko bɛɛ dɔn mɔgɔ kelen tɛ se ko la. I ma donc bamananw b'a fɔ cɛkɔrɔba sigilen bɛ fɛn dɔ ye denmisɛnnin t'a ye parce que i wulitɔ la surtout jamana baarakɛla a ma nɔgɔn. I b'a ye bɛɛ bɛ gɛrɛ i la bɛɛ bɛ fɛ ka k'i ka mɔgɔ de ye donc bɛɛ bɛ dɔ f'i ye bɛɛ bɛ dɔ k'i la donc n'i ma ni hakili ta a ma nɔgɔn. Donc so n bɛ gɛrɛ mɔgɔkɔrɔba caman na ni mɔgɔkɔrɔbaw ka di toro bon musique kɔnɔ domaine kɔrɔ n bɛ kɔrɔkɛ caman bonya fana n bɛ gɛrɛ kɔrɔkɛ caman na caman bɛ conseiller fana tu vois parce que diɲɛlatigɛ yɛrɛ o de ye. Mais i ka a domaine kɔnɔna na j'espère que problème tɛ i ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Olu ko ne ko fu déjà. Artiste ye dɔrɔn k'a bɛ ka taa bila dɔ la yen fɛ i tɛ se dɔnkilidari la. I ma e ka baara fanga b'i la pourquoi. Donc mɔgɔw y'an dɔn ni dɔnkilida in nɔ an bɛ dɔnkili de da ka mɔgɔw la sɔn dɔrɔn. I m'a faamu ne bɛ jɔ o de la dɔrɔn ne ye nin projet kɛ bi i b'a ye ne bɛ sɔn dɔ kɛ sisan a sɔn bɛ echo kɛ a diya mɔgɔw ye. Ne bɛ mɔgɔw to o jali in na i bɛ taa sɔrɔ ne bɛ ka jɔrɔ de.
Ah bon, jara mɔgɔ ye cogo min na bi ne na se ka jumɛn wɛrɛ me ja mɔgɔ ye ka tɛmɛ o kan voilà si b'a faamu mais vu que k'a fɔ ko n dɔ de bɛ ɲɔgɔn na in fɛ n dɔ de bɛ ɲɔgɔn na in fɛ artiste yɛrɛ dama ka kɛlɛ ɲɛngoya dɔrɔn de don ko wɛrɛ tɛ quoi m'en faamu o dɔrɔn de don moi je pense ala ye min di min ma o t'a di i m'en faamu donc i ka juguya n'i ka foyi tɛ se ka o bali quoi tu vois un peu donc moi je pense que olu ko nafa t'a la quoi ne ni mankan tɛ ne ni artiste cɛ ne bɛ bɛɛ bɔ ne yɛrɛ tɛ mankan tɛ ne ni mɔgɔ yɛrɛ cɛ d'accord voilà ok sisan kɔni an bɛ kɔrɔ aw bɛ janfa kɛ voilà maintenant ça ka domaine kɔnɔna na o ye den ɲuman ye bon i jɔ fɔlɔ a bɛ pause la ok MG ouais i ka dɔnkili ninnu u video bɛ yan ou bien i ma video kɛ vidéo ça dire clip la clip quoi clip wa ouais une clip dɔw kɛ ni clip dɔw kɛ a ka ca a bɛ dɔɔnin bɔ u bɛ n ka chaîne YouTube kan YouTube kan d'accord MG komi an ka émission y'a tɔ ma ca tuguni halisa e mago bɛ dɛmɛbagaw la wa exactement n'o de f'i ɲɛna musique yɔrɔ musique n t'a dɔn n bɛna f'i cogo min na quoi ne ma a tɛ ne kunna ko ne ye fɛn sɔrɔ quoi a bɛ ne kunna ne ma taa yɔrɔ si fɔlɔ parce que moi tout d'abord moi je me vois dans les échelles internationales tu vois comme nos papas et nos mamans ont fait an tɛmɛ olu la parce que ne b'a ye Mali musique filɛ nin ye ni artiste nana Mali la nafa t'a la awɔ o kɛ mɔgɔw b'i ye karisa ça va nin sari de a banna ni exploit caman ye ɲɔgɔn faamu i n'a fɔ an y'a f'i ye kuma kɔnɔna la cogo min na ne bɛ musique kɔnɔ musique kanu de kama tu vois hali n'i y'a ye an bɛ ka progresser ka se niveau dɔw ma a tun tɛ tan fɔlɔ tu vois même ne dɔnkilidacogo tun tɛ tan au début mais n'i y'a ye a bɛ progresser ka taa kanu de b'o kɛ ɲɛɲini de b'o kɛ donc musique professionnelle de ka di ne ye ka di ne ye ka bɔ ka yala n ka dɔnkili ka na yala n ka taa yɔrɔ caman na wa comme an fana an baw bɛ k'a kɛ cogo min na an ka tɛmɛ olu la quoi an ka image ɲuman di jamana ma ka na kɛ dɔrɔn k'an bɛ Mali la n'i ye palais faga n'i sigi k'a bila artiste dɔ la on peut prendre un exemple comme Salif Keita exactement Sangare bon papa Salif ale yɛrɛ de ne ka idole en fait d'accord donc donna nataw la i ni Salifu bɛna dɔnkili kɔni da n'ala ma baasi foyi kɛ ala barika don yan kuma la ok d'accord actualité jumɛn b'i bolo nin waati ninnu na actualité bon tout récemment n ye n ka EP bila o ye n ka chaîne YouTube kan déjà a bɛ nalen morceau 5 de b'a kɔnɔ donc n b'a fɔ maliyɛnw ka t'o lamɛn yanni wagati nin cɛ o b'a dɔn k'a fɔ hali ni ne bɔra nin sisan n bɛ taa studio de la MC bɛ baara de la baara tɛ jɔ donc u k'u tɛnkunnen to an na an bɛna fɛn duman caman d'u ma ni ala sɔnna a ma i ko le combien le 21 passé c'est déjà sur ma chaîne YouTube a bilalen don ka ban wa donc an bɛ wele lase MG kanubagaw ma u ka taa ka chaîne YouTube la u ka taa a ye morceau kura 5 da u ka taa ka taga morceau ninnu télécharger k'a partager k'a aimer parce que artiste tɛ kɛ foyi ye ni kanubagaw tɛ voilà donc u bɛ aw ka dɛmɛ de kɔ halisa o dɛmɛ dun tɛ ni aw tɛ ok exactement i bɛ se k'i ka numéro bila i kanubaga minnu bɛ se k'i lasɔrɔ i ka numéro la u bɛ se k'i wele u ka mariage la j'espère que i bɛ se ka mariage ninnu kɛ i n'a fɔ dinɛ ninnu 100% live ok i b'i ka numéro bila mɔgɔ minnu mago b'i la u bɛ se k'i wele donc sɔnni a ka numéro bila i ko live i bɛ mariage sumu kɛ yɛrɛ voilà a tɛ sumu kɛ non c'est quand même dinɛ la i bɛ taga live kɛ mɔgɔw ye i bɛ denkundi fɛn ninnu kɛ ou bien kɔɲɔ fɛn parce que n'i ko live fɛn camanba de b'a kɔnɔ live bon sisan
Sumo ni quand tu parles de sumo il donne jeli à cadre de voilà était jeli tu vois ni artiste de non mais amé jeli à bla c'est comme une fois ni orchestre be bolo ça si ça mina il a famia jeli à okumu ni artiste à okumu fanatique jeli il va jeli do be na si ça abena konya rola abise ga mo tan fasada c'est ga mo fasada non bon donc on a baraté fasada ah o te fasada souvent c'est ga idée à que tel que ta sur ikanu magado be ite me bagado be son do ke là o be ke quoi comme c'est ga dîner animé ah d'accord tel que on dîner ou bal nous animé à 100% live parce qu'il y a un fasada team oh un anniversaire nous voilà tu vois voilà c'est un peu ça quoi voilà il y a différencier dans au fana domaine wara de o domaine magirila o domaine ga kirine ni mangiri ni so ta be so bla na candidat kono donc so ga kiri so ga kirama OK MJ dona na tawla akadi ika mali culture la valoriser ika dongli da konnana exactement o de MJ ga revoye o de sakere ga revoye kambo tu vois amane nyina rega net soro malare tu vois OK avec ala bulu nti ya fumu magote yana ya mana ga tu abe damne yani mali on bi kanu o le bi sanorota o le bi labo kani ya wakati chaman keni ya fanu ya ni mo chaman afon ke ma kadi ga bo dans culture valoriser yoro chamana ni artiste chamana collaboration ke la festival Bauke, tu vois un peu. Peut-être ailleurs, exactement. Bon, moi je suis pas dedans qu'il y a faux. Il y a staré mobilité pour être un fiateur au dia. Moi je suis pas dedans pour ça. D'accord. Voilà, moi je suis dedans qui les musiques qu'on a en affaire de comment. Il veut faire faire de ira. Voilà. Ou t'es mindo ela. Parce que moi d'où donner influence à d'autres musiques qu'on a, il m'a fait un feature. Ça dit que t'as nous sangare nous. On les va influencer les photos mata jawara nous ouais on le suit photo c'est ou abamino akachawa bamole ne moi perso n'était ko ne ben si rappeur demjanu na ba ta appartement ta fa ba moulid mambul non on tenait la influencer quoi mais la influencer ne ba artiste mun kadne ne mun kanu ngado dongle dala on ba ka se yorom na kadne ka teme on lela voilà culture valoriser tout papa ni mama la ah mana nya chogo mali to ko befo artiste mana ta kena ko fierté du Mali voilà un artiste à concert que l'art de vous c'est un artiste malien c'est un artiste malien voilà oui ambe ka suede ya ka ke oyi quoi exactement les gars vous venez réaliser don kina amesira di MJ ma akala numéro black ai aka numéro mana jaga numéro to fulo aka jarabi donc link ala fulo angolame et après ça abe soro ka contact bla akan baka munu mo bala no be sega soro oka d'accord y a pas de souci brula guitare brula guitare ko MJ sakere o jarabi bana wani mana fente bana wani bana wani Chacun a son passé, ikanane mineoma. Corolendo e bella, ikanane mineoma. Chacun a son passé, ikanane mineoma. Jogo colonino e bella, ikanane mineoma. Nela magamani, apuju fale jamanjani. Nela sukono alimami, kasikane wajuni baro dumanu nye.
kana toka dimine koro ila dimi mandinye fika toka yele de fe ila kasima ninye ko kila memma beima mebe afonye moka manyine ikana nemine uma nakera mobili koe mono nyini ngodima itanawa momeda maba nakera sanunkoe mono nyini ngodima itanawa niye mombebe niyale mokamanyi niyale Chacun a son passé, ikanane minaoma. Corolendo bebela, ikanane minaoma. Chacun a son passé, ikanane minaoma. Jogo koloni dobe, bela, kanane minaoma. Nela makamani, apuchu fale jamanyani. Nela sukono walimami, kasikane wajuni mbaro dumanunye. Kana kamalen korola jarabi yerela kibe tagate imane tate wakana nebilate akili emo yae nesira na jarabi banangi ne mbebe niyale mokamanyi niyale sakere la bebe ite kumane febe miyere ne febe miyale kumalo malia fanaye banaye ngalina la de la ikasilansi matotuna mbe fonye adonko banga fusani jamfaye sujanyara de manye sube banye jirela ikera mogofe wariko gamani wariko natamafa kanumeba nikera mogofe esanunga mani sanungo natamafaye nikera mogofe don finiga mani finingo natamafaye igana so megana so korolema kanane mina uma ikana so baby ikana nemine oma ikana nemine oma mogo jarabilon ngoni me barabambolo sa nte mogo la jarabile ide ni basiri jarabilon da be do de fere ga baraka o mado au bazi ala to nya ko bulo d'accord dina ala gire taw be wa mina wan ki blagata sanfe o te kena makunda o la hofu so waran se ay rengina no mj ifurlen do ya no furlen te o de gun yara de benga candidate bon me fa kam so fu furuta yin la doke ala ka nyuma no ya mini bebe ni mami fenina kan awon baro marago be muso ta jona ka furu mais sumera ni fere bon ay bon yoro mebe ko la wa bon yoro olu fe ni realite dore ni muso ta go fade ya ba bla go bade ya ba bla voilà so go to fe si bara re sa muso furu ko fana beta muso furu ba la ni ma jole c'est très important mako manga furu kai ko fe quoi ya yi furu tama me sa bi awano ni ala mo dima
i hinɛ bɛ min na o b'i to i danbe la o b'i sutara tu vois an kana tugu mɔgɔ kɔ nafolo kama o fɛn b'a bolo kɔ cɛnya kama an kana tugu mɔgɔ kɔ sariya kama tu vois parce que ni mɔgɔ ye mɔgɔ kanu fɛn dɔ kama n'o fɛn tɛ yen don min na kanu bɛ ban pewu voilà mais n'i bɛ mɔgɔ min fɛ sɛbɛ yɛrɛ la n'a tigi hinɛ b'i la ni mɔgɔ min hinɛ b'i la de n'o bɛ se ka kɔngɔ kun ɲɔgɔn fɛ o n'o bɛ degun caman ye ɲɔgɔn fɛ bon muso ko in filɛ nin ye a kana muso furu kun fɛ a woloma a san 10 ninnu filɛ kɛri t'u la dɛ a ye wari kɛri de b'u la ale yɛrɛ la i bɛ ne fɛ la mɔni dɔrɔn d'accord on bɛ bɛn a la ok komi an ka émission sera a kuncɛ wagati ma i bɛ i ka numéro bila i bɛ sɔrɔ mun na ne bɛ sɔrɔ min na maa tɛ ka numéro 71 37 28 93 Zil, c'est pas ça? Bon, 73 55 37 86. Ok, d'accord. N'aw kanbaga mun ye weleli kɛ o b'aw sɔrɔ numéro nin na. Exactement. Ok. Ok, Miss. Folikan jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo ka lase kanubagaw ma nin waati in na komi an ka émission sera a kuncɛ wagati ma. Jina folikan laban bɛ ne bolo halisa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an kanubagaw k'u sɔgɔlen to an ka émission na chaque vendredi samedi aw b'a lajɛ aw ka chaîne YouTube kan k'a sɔrɔ foyi t'a la bi artiste min tun b'an bolo n'o ye MG Sacré an bɛ a yɛrɛ fo a ka déplacement na voilà donc an b'a ɲini a kanubagaw fɛ halisa u ka taa ka compte booster ka a ka vidéo k'u télécharger k'a bila ka taa yɔrɔ la a hakili bɛ yɔrɔ min na ka se a ka tɛmɛ o bɛɛ kan o folikan ne tun bɛ ne bolo. Ok, d'accord, i ka folikan o diyara n ye donc ne yɛrɛ bɛ foli belebeleba lase MG Sacré yɛrɛ ma a n'a ka managerzi olu min ye ne ka folikan ye accepté ka na n ka demande la donc a diyara n ye n b'aw yɛrɛ fo hali bi ala ka sanga caman caman nati mɔgɔ min tun b'an ka réalisation na bi n'ale ye Mamadu ye ani Yaya Samake an bɛ foli belebeleba lase olu ma ni waati in na mɔgɔ minnu sigilen don k'an filɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye sɛgɛnbali ɲinanbaliw aw minnu sigilen don k'anw filɛ tous les temps aw tɛ sɛgɛn an bɛ foli belebeleba lase aw ma ka foli lase n bamusow ma ani n dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen donc bi de tun ye an ka émission ye ka sɔn a la an bɛ au revoir d'aw ma kama ni sɔrɔ ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ni ala ma an ka jɔnya juru dɔ la aw bɛɛ bye bye a gros bisous. Ok, MG bɛna a ka musique laban da an b'a clôturer n'o ye. D'accord. An jumɛn ta? Ok. Ka di yɛrɛ o ta. Dɔ jumɛn? A fɔ i ka guitariste yɛrɛ tɔgɔ fɔlɔ. Burula i ko k'i ka dɔ ta ale yɛrɛ bɛ se ka min. Inna bi dalila baby mama. Inna bi dalila baby mama. Inne kuminkila baby makari bi dalila baby yafa nido alai baby yafama ake ala kama inene latindo keranye kumuna tembe yafama Jepambiga kogelenkila mideli yafane mane bifeka na lutenela Oh baby yafama Nebideli yafane ma Oh baby yafama Nebideli yafane ma Baby, I don't come in my nyamogo de ton flé na megila kai me shikane de ton flé ikanga mogo ponya mi me shiga togi e afini mo wega e mama ta fe baby mineli nena mineli afama nebeda ikelema ne mana kojugu minkene jotala baby de kanga kesabali bagaye nema Bebe, eni kunte la fia fika ne sigi jona ali ne terunya na ibo kena be o maninye ne va donner kadi c'est vrai mon nebe manipule jongo ala fonga bana fura de ye ne kanu wale mi ni
ninga mogo walemi shirini teranya na finka mabana besongane kakuba wala ne setala iba doni keri feni na kanune lantena sega jaiko maybe ya fama maybe deli ya fanima oh baby ya fama maybe deli ya fanima nine tungera masa entume jonke kulu chamamba di bebe ma kasanu modi ngeda yele amebe kuna kadi mido idi mame shuni kile banki ga kuma fa mama Maria mai olo banyu manye ala nine fila chinyogo madama nga koke nyogo na komi meke suboko enine fila ebal mama ude ya mga fara mga kele ude kanundu manyebe ato adoni nyini gati masa ufe mbari fende mogo mimbolo bibonya foshi dalentika nebe fegi furu kika musode puru daude veneno ila manam na ko venezitila ede ninga muso yene modogore akadinye dono kita kipari ni furu faningwe Bene bene milai kama mesonganke warabaka bebene ninkungali fabila jabana jugute bana minkanjara bibana ede nana nebo bana ina nintumesega kuma ala fene tumetabo wala yakane sona folo langa ere chamangie jabaru masainu nebe kobenya nabo wala miteji tononola salala mamadu kaseki blane ma ofurai kanu ila bantogo de jorobina iye bebe atongila moyi makomi de nuna tefegi tunyerila wala ine jara mirila koyi kanu inege bora makobe furu de la kabaki bolola wori be donela kisigo koma ke ani be toro do be bene manyi kanu sekote bebe jara bi ne dumire fe nine tungera masa intume jonke kulu chamambani bebe ma kasanu moni ngeda yele amebe kuna kadi miro idi mame shuni kile baki ga kuma fa mama yarabi